sɔgɔli min bala cula ni wagati na an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ɲɛna k'aw ni ɲankuma ka don kibaru kɛnɛ kan an bɛ taa bi kunnafoni daminɛ koro a yirala k'a fɔ mars kalo tile 9 kɔnɔna la bingannikɛla dɔw taara bin dugu dɔ kan yen nɔ an ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ tɛnɛdon mars kalo tile 9 bingannikɛla dɔw kɔni taara bin koro dugu dɔ kan n'a bɛ fɔ o ma ko pogɔnɔ bingannikɛla ninnu donnen dugu in kɔnɔna la k'u y'a laɲini k'a fɔ u bɛ dugu kɔni baganw de suɲɛ o kama fɛn min ye dugu yɛrɛ groupe d'autodéfense ye n'o ye dugu kɔnɔdenw faralen ɲɔgɔn kan walasa ka se k'u yɛrɛ lakana u n'olu kɔni kun karila ɲɔgɔn na o kama a yirala k'a fɔ bingannikɛlaw fan fɛ mɔgɔ 3 kɔni bɔnɛnaw ni na ko wa duguladenw yɛrɛ kɔni fan fɛ dɔw banana an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a ma se ka dɔn fɔlɔ n'a sɔrɔ ni mɔgɔ ninnu ye jatigɛwale tabagaw ye walima n'o tɛ kunnafoni wɛrɛ mana bɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u bɛ lasaw ma wagati nataw la hali bi an bɛ to koro mara la a yirala k'a fɔ kunu mars kalo tile 10 bingannikɛla dɔw taara bin madu fana dugu kan lakanabaliya min b'an ka jamana kɔnɔna la ni wagati laban ninnu na o ma dogo mɔgɔ si la o kama koro mars kalo tile 10 bingannikɛla dɔw kɔni taara bin madugu dugu kan a yirala k'a fɔ bingannikɛla ninnu yɛrɛ kun ka ca dɔɔni k'u kun bɛ moto de la ko wa ko marifa de kun b'u bolo kojugukɛla ninnu donnen dugu in kɔnɔna la k'u ye marifa ci de daminɛ n'o kɛra sababu ye ni mɔgɔ 1 kɔni bɔnɛna nin na ko wa mɔgɔ 3 fana banana olu bilala ka taga koro dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na ni duguladen ninnu y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ nin wale in siɲɛ fɔlɔ ye ka k'olu fɛ yen nɔ ko wa u b'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko nin tɛ jatigɛwale tabagaw ye dɛ ko nson de ye ninnu ye sabula k'u nana olu ka baganw de suɲɛni kama an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a ma s'an ma k'a fɔ finitigi sera nin dugu in na ko walima finitigi dɔw bilala ka taa walasa ka se ka nin ko in kɔni sɛgɛsɛgɛ an bɛ to lakanabaliya hukumu kɔnɔna la hali bi a yirala k'a fɔ mɔgɔ caman kɔni bɛ ka boli ka bɔ Bakasi ni ka taga Koro kunnafoni minnu lasela an ma o ko la o y'a yira k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ bɔ mɔgɔ caman kɔni bɛ ka boli Bakasi ni ka taga Koro a yirala k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔli ninnu yɛrɛ boli kun tɛ fosi ye ko lakanabaliya de ɲɔɲalen don u ka dugu la kosɛbɛ o de kama u kɔni bɛ ka boli ka taga Koro ni ka taa dagayɔrɔ ɲini u yɛrɛ la yen nɔ kunnafoniw y'a yira hali bi k'a fɔ Ogosagu binganni filanan ni kɔni kɔfɛ ni mɔgɔ bolilen ninnu bɛ ka caya u dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ bin taara k'olu ka dugu kan ko mɔgɔ caman kɔni fagara ko wa fɛn min y'olu ka dugu yɛrɛ bɛɛ ye o yɛrɛ kɔni jenina o kama sa ni mɔgɔ kofɔlen ninnu y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ ka taga Koro lakana de kɔni ɲiniyɔrɔ la ko wa u b'a laɲini an ka jamana kuntigiw fɛ u ka se ka fɛɛrɛw tigɛ walasa olu bɛ se ka sigiyɔrɔ ɲɛnama kɔni sɔrɔ cogo min na lakana kɔnɔna la an bɛ taa kunnafoni kuncɛ Siyama a yirala k'a fɔ mɔgɔ dɔ bananen dɔ yen nɔ ni siga kelen don a la k'a fɔ ko coronavirus b'o la Siyama n'o bɛ Sikaso mara la a yirala k'a fɔ mars kalo tile 10 kɔnɔna la mɔgɔ dɔ kɔni sɔrɔla yen nɔ ni siga kelen don a la k'a fɔ ko coronavirus b'o la a yirala k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen bɛ baara kɛ Siyama mine de la ko wa maliyɛn tɛ ko peruviyɛn de don an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama olu ye sɛbɛn bila nin ko in na u y'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen kɔni sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka k'a la nin wagati in na k'a dɔn n'a sɔrɔ coronavirus de don walima ni o tɛ u y'a yira k'a fɔ yanni o sɛgɛsɛgɛli ninnu ka ban a datugunen don so dɔ kɔnɔna la ni mɔgɔ tɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ yɔrɔ min na hali bi nin minisiriso ye mɔgɔw ka kuma la k'olu kɛlen don k'a fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ walasa fɛn min ye nin bana in ye a kana don an ka jamana kɔnɔna la cogo min na kumakan laban na u ye welewelekan bila jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma ko mɔgɔ o mɔgɔ ne de sigalen don i kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ la ni k'a fɔ ko coronavirus b'o la k'i bɛ se k'a weleli kɛ 36 fu 61 na walasa ka se ka nin minisiriso in kɔni ladɔnniya an balimaw kunnafoni minnu tun b'an bolo k'a lase aw ma bi o de tun ye nin ye aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma